Muso TV jama aw ni su. Aw b'a ka télévision kan, aw sera aw ka émission kan min ye édition spéciale ye. Bi kɛnɛ ne Idrissa Keita n y'a ɲɛsin politiki ma. Politiki sira jumɛn? C'est-à-dire processus électoral mun kan ka boloda élection ko la politiki mɔgɔw ka hakilina. Jɔn welela kɛnɛ kan o ye an ka ambassadeur kɔrɔ ye min ye président d'honneur fana ye parti PACP ye Ɲakɔrɔ Samake. Excellence i ni su. Nba i ni su. I Keita. Nba. Nba. Samake laka di Keita laka. Jama n y'a fɔ cogoya min na a bɛ se k'an ka émission suit an ka décodeur la Mali Vision chaîne 254 Facebook fana bɛ Muso TV aw bɛ se k'a lajɛ yen. Excellence. Vraiment an b'i fo. Foli diyara n ye. Normalement Mali la mɔgɔ tɛ fɔ. Ni mɔgɔ t'i dɔn mɔgɔw y'i ye i kɛra candidat ye siɲɛ 2. Kosɛbɛ. Mais émission daminɛ na an bɛ fɛ i ka kuma kabiri i ye kalan daminɛ fo i taara kɔ kan f'i tilala ka segin an bɛɛ y'i tɔgɔ mɛn mairia la fo k'i kɛ ambassadeur ye fo k'i kɛ candidat ye i ka kuma i ka parcours kan. Ayiwa n bɛ Muso TV lamɛnjɛkulu cɛ n'a muso n bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma aw ni su. N nisɔndiyalen bɛ yan bi ni aw ka barokɛla n na n'o ye ne yɛrɛ denkɛ Idriss Keita. I ye ɲininkali mun kɛ ɲininkali kɔnɔ ka don kosɛbɛ mɔgɔ man di yɛrɛ da nka wajibi don n'a fɔra ko i bɔra min i b'i bɔyɔrɔ fɔ. Ne bɛ bɔ Welesebugu ne fa tɔgɔ Cekurafi n ba tɔgɔ Sanaba Dunbiya. Ne ye n ka denmisɛnninya kɛ Welesebugu la gɛlɛya kɔnɔ n ye n ka denmisɛnninya kɛ Welesebugu la sɛgɛ kɔnɔ. Se tun tɛ n fa ye se tun tɛ n ba ye u ma kalan u ma don école la. Mais n bɛ se ka muso k'a fɔ u ma foroba nafolo u ma o dun donc u y'anw lamɔ gɛlɛya kɔnɔ. Anw tun ka surɔfana ni daraka n'i ye tilelafana sɔrɔ surɔfana ko o tun tɛ wajibi ye waatiw tun bɛ kɛ an tɛ dunko 3 sɔrɔ tile kɔnɔ nka o n'a ta o ta an fa ye sira mun yira an na o ye tilennenya ani danbe ye parce que ne fa ale yɛrɛ fana fa mɔna sɛgɛn kɔnɔ o fana ta fa tun bɛ sɛgɛn kɔnɔ i n'a fɔ maliyɛn caman bɛ cogo min na nka Welese n'o ye Welesebugu sigibaa dɔ ye o ye anw bɛnbakɛ ye k'a ta Welese la ka na bila ne fa la n'o ye Cekurafi ye u y'an lamɔ o gɛlɛya in kɔnɔ balimakɛ ani balimamuso mɔgɔ 17 de bɛ ne fɛ donc an mɔgɔ 18 de don u lamɔli ma nɔgɔn. Donc yɛrɛ ɲini i kɔrɔkɛw ka photo ye. Ni n kɔrɔkɛ 2 n y'u photo bila Facebook kan u tun nana bɔ an ye baro kɛ badenya baro kɛ. Anw mɔna o de kɔnɔ duba kɔnɔ anw mɔna bamananw b'a fɔ ten k'an mɔna mɔgɔmayɔrɔ la ka kalan kɛ o la Welesebugu premier cycle la ka na second cycle kɛ lycée t'anw fɛ yen ni i tilara second cycle la i bɛna Bamakɔ wali i bɛ taa Buguni lycée mun ka sɔrɔ na olu 2 ye ne nana Bamakɔ ka na kalan kɛ teri sira fɛ ka na kalan kɛ ntɛnɛmuso fana fɛ yen fɛn t'u bolo mais min tun b'u bolo y'o tila ne n'u cɛ. N bɔlen kɔ o fana na n nana ENSUP la ka taa kalan kɛ ka diplôme sɔrɔ comme professeur d'anglais mais n tilalen kalan na n tilala don min na n ye n ka diplôme minɛ o dugusɛjɛ ka taa Welesebugu la sabula n tun t'a fɛ ka sigi Bamakɔ yan yala yala la ka hinɛ n yɛrɛ la sabula ne y'a jateminɛ k'a fɔ ala ye ne sɔn fɛn dɔ la o tɛ maliyɛn bɛɛ bolo n'o ye diplôme ye ka kalan kɛ ka kodɔn ka diplôme sɔrɔ maliyɛn bɛɛ tun t'o dɔn o waati donc ne ko ne tɛ n sigi tuguni ka hinɛ don n yɛrɛ la n tɛ n sigi tuguni ka gouvernement jalaki ko gouvernement ma baara di yan ala ye dɔnni mun di yan kalan min ni y'a sɔrɔ n bɛ wuli ka taa n cɛsiri n'o ye ka dɛmɛ don n sigiyɔrɔ ma n'o ye Welesebugu ye donc n taara Welesebugu la n kɛra volontaire ye ka kalan kɛ fu pendant 3 ans n bɛ denmisɛnninw lakalan école la n y'a fɔ directeur mun ye o yɛrɛ tun kɔnɔna filila Alimami Samake a bɛ Ɲamana nin waati in na ale yɛrɛ kɔnɔna filila k'a fɔ ko n bɛna ka na cours di gansan mais faso kanu ani limaniya n'a b'i la parce que an b'a dɔn ni ala ye i sɔn
n'i y'a kɛ mɔgɔw ye e yɛrɛ mago bɛ ɲɛ sikasi t'a la donc ne y'o sira ta ka mɔgɔw kala pendant 3 ans Welesebugu ekɔliso la hali ekɔliso kɔfɛ an ka denmisɛnninw korokoden caman bɛ yen n ye olu fana kalan u ka so kɔnɔ sabula mɔgɔ dɛmɛ tun ka di ye kabini ka dɔgɔ an fa y'o fana sira de yira an na dunan fɛn o fɛn tun mana jigin Welesebugu ni bɛɛ bɛ ban dunan min na o bɛ jigin anw de fɛ yen bon dala teliya la n bɔlen kɔ olu la n nana université kɛ ka tila université la donc n ye kalan kɛ denmisɛnninw kunna ala nana sababu kɛ n taara Amérique ni dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan n taara Amérique u ye n financé ka taa Amérique n taara kalan kɛ n taara kalan min kɛ yanni n ka taa kalan kɛ yɛrɛ fɔlɔ n tun bɛ n y'a ɲini ka fɔ ka mairia ɲini Welesebugu la en 99 OK en 99 parce que o tun ye décentralisation daminɛ fɔlɔw ye les premières élections municipales j'ai participé à ça en tant que candidat indépendant. Justement, Mairie y a maintenant droit détailler la COSEB. Ah ouais, donc j'étais candidat indépendant, mais maman a les conseillers sur. Donc en 2000, j'étais aux États-Unis, j'étais deux fois à Kalanka. Mais au bout de Kalanka, ni dugu yiriwa sira ñu kalande ke ina fo politique publique. OK. Jamana yiriwa dugu yiriwa be ke cogo mina ñu kalande ke donc ni politique kalande ke. O kalan kɔnɔ n tilalen kalan na n y'a kalan kɛ fana ka hakili to Mali la n bɛ fɛn o fɛn jateminɛ Amérique ni ma taa Amérique k'a fɔ ko don dɔ la n bɛna sigi Amérique mɔgɔ mɔgɔ ye ne dɔn Amérique bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ne nakun ye ka kalan kɛ ka dɔɔni sɔrɔ ka segin faso la ka taa o dɔɔni bila baara la donc ne tilara kalan na yen fana n y'a ɲini ka segin joona ka na Mali la mais mɔgɔ bɛ ko dɔn ŋaniya a bɛ se ka lasumaya n nana ka na muso furu ka denw sɔrɔ donc o ye n senna sumaya mais o man bali ka na donc n nana san 12 hakɛ kɔfɛ n seginna ka na Mali la ka mairie ɲini ka kɛ Welesebugu maire ye en 2009 n nana n ye n to yen mɔgɔw y'a ye k'a fɔ n bɛ baara mun na parce que n tilalen kɔ kalan na yen fana n ye dɛmɛtɔn dɔ de sigi sen kan mun bɛ ɲɛsin adamadenw dɛmɛni ma ka se bi ma dɛmɛtɔn ye baara mun kɛ ka Mali kɔnɔ hakili la waati la an da bɛna so o ma mais damandɔn in créeli n ye baara mun kɛ mɔgɔw y'a ye k'a fɔ ko n tilennen don n bɛ ka baara kɛ ladiriya kɔnɔ donc mɔgɔw y'o sama n nɔfɛ mais n yɛrɛ kɔnɔna filila mairie taabolo la n tun y'a ɲini 1999 m'a sɔrɔ mais o 2009 la 10 ans plus tard n y'a ye k'a fɔ nɔ ma bɔ ko la décentralisation ma anw mago ɲa donc n y'a ye k'a fɔ ni ne ye n sigi Amérique ye ten k'a fɔ ko n bɛ hɛrɛ la ka ɲina n bɔkolo kɔ ka ɲina n kɔmɔgɔw kɔ n bɛ kɛ fitiriwale ye Ala ma donc o de kama ne ko n tɛ se ka sigi diɲɛ yɔrɔ si n bɛna ka na n cɛsiri walasa bɔnɔgɔla bɛ se ka sabati ne ka commune kɔnɔ cogo min na kalanko bɛ se ka yiriwa cogo min na commune kɔnɔ mɔgɔw ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na n nana ka na n cɛsiri o baara la wa n ye nɔ min bɔ Welesebulakaw y'a ye mais n ma dan Welesebugu ma maire tɔ n tun bɛ maire tɔw ta yɔrɔw la ka na mais u y'a ye k'a fɔ n bɛ cogo min na n ye n présenté jamana ɲɛmɔgɔ ɲini na en 2012 ka daminɛ coup d'état nana kɛ an y'a kɛ 2013 alhamdulilayi n ye ko dɔn a sen fɛ n yalala Mali fan 14 bɛɛ fɛ ka taa kɔrɔn ka taa tilebi ni mɔgɔw kumana ka mɔgɔw hamina dɔn ka mɔgɔw jɔrɔnakow dɔn mɔgɔw bɛ mun na ɲini k'o dɔn donc n ye jamanadenw dɔn fo Ala ka jamana ɲɛmɔgɔ ɲini nɔgɔya mɔgɔ caman ye parce que i ti jamana in dɔn fiyewu f'i ka wuli ka o ɲɔgɔnna baara daminɛ donc ne ye Mali dɔn o sababu la ka mɔgɔw ka gɛlɛya dɔn ka kɔnna mairie ka fura ɲini a la 2013 bon maliyɛnw ma se ka n faamu n ka projet mun tun bɛ yen mɔgɔ a ma se ka walawala mɔgɔw k'a ye ka ɲɛ Ala y'a kɛ u ye jamana ɲɛmɔgɔ kalafili bannen u y'a ɲininka tour filanan na ko yali k'an bɛ jɔn ta o candidat fila la an ko o fila si tɛ se k'a kɛ donc an y'a fɔ mɔgɔw ye u kana mɔgɔ ta o la sabula anw y'a laɲini mun kama o ye ka ɲɛmɔgɔso lakuraya bon 2018 fana na n nana kɛ candidat ye mais yan'o cɛ comme mɔgɔw ye n ye cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ y'a laɲini k'a fɔ ko n ka taa ale jɔyɔrɔ fa un de jamana kan ani jamana 9 wɛrɛ kɔnɔ donc n kɛra Mali ka lasigiden ye jamana 10 kɔnɔ. An bɛna tila ka maga o fana la parce que i b'a dɔn plénipotentiaire in mɔgɔw t'a faamuya mun non mɔgɔw t'a faamu awɔ an bɛna tila ka don la parce que i ye tagama caman kɛ kosɛbɛ awɔ donc n tilalen o la n y'a ye k'a fɔ n sigilen bɛ Inde n bɛ ka baara min kɛ a nafa ka bon kosɛbɛ nka
a nafa tɛ ka se togodala mɔgɔw ma a nafa tɛ ka se dugu kɔnɔ mɔgɔw ma i n'a fɔ kalanko sira fɛ kɛnɛyako sira fɛ sɛnɛko sira fɛ dun ka fa sabatili sira fɛ ne ko n ko a ka kan ne ka wuli ka na n kana n sigi ambassadeur ja ma n ka wuli ka na Mali kɔnɔ k'an présenter ka kɛ candidat ye mɔgɔ min ye n ta o la n wulila ka s'o ma ka taa a fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a ye n tɛna wuli ka taa mankan ci kare kɔnɔ ka sɔrɔ man sara ale la parce que anw mɔgɔ mɔcogo o bɛ i ka taama cogo yira i taama cogo fana b'i mɔcogo yira donc o kama n wulila ka taama kɛ ka se jamana ɲɛmɔgɔ ma o waati la k'a fɔ a ye ne bɛna jamana ɲɛmɔgɔya ɲini na mais yanni n ka a kuma da kɛnɛ ma a ka kan ka na a ɲɛfɔ e fɔlɔ ɲɛna k'i fo k'i waleɲuman dɔn k'a yirala k'a fɔ n bɛ ka n labɛn ka segin Mali la bon o ko tɛmɛna sira caman fɛ a ma kɛ an ni dago ko ye mais n'an sera o niveau la n bɛ se ka jabili dɔw kɛ ka ɲɛsin o ma donc n nana 2018 la ka n ka candidature ladon k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ an da kan tɛ sɛgɛn ye an da kan tɛ kɔrɔnfɛ kɛlɛ ye an da kan tɛ kalanbaliya ye an da kan tɛ kɛnɛyabaliya ye an da kan tɛ dunkafa sabatibaliya ye ɲɛmɔgɔntanya de banna donc o bɛ se ka sabati cogo min na n nana ka na o sɛbɛnfura bɔ ni n ko ma ko le plan audacieux pour la stabilité et la prospérité au Mali donc o tun ye ne ka plan ye ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ka yiriwa ani Mali ka lakana sabatili la ayiwa 2012 la mɔgɔw ma a faamu tugun an seginna ka mɔgɔ kɔrɔ ta o labanna cogo min na an y'o ye mais ne yɛrɛ bɛ fanga ɲini ni hakilina mun ye Ala ye fɛn saba di adamadenw ma dɔnni sɔrɔ ani fanga dɔnni o bɛ adamaden nafa Ala ko an ka dɔnni don an yɛrɛ la an k'an yɛrɛ lakana an k'an yɛrɛ kɛnɛya ni Ala ye barika don i ka dɔnni na a b'i yɛrɛ nafa k'i ka dugu nafa k'i ka jamana nafa hali ka dunuya nafa a filanan ye mun ye o ye sɔrɔ ye ni Ala ye sɔrɔ d'i ma a dabɔra i ka don i yɛrɛbakun i ka soba jɔ i ka gileki san i ka samara ɲuman don i ka hinɛ i sigiɲɔgɔn na n'a y'i ja ni Ala ye barika don i ka sɔrɔ fana na a b'i ka dugu nafa k'i ka jamana nafa hali ka dunuya nafa a sabanan ye mun ye n'o ye fanga ye mɔgɔ caman bɛ fanga ɲini u tɛ fanga dɔn fanga ma dabɔ yɛrɛ dilan kama Ala ko n'i ye fanga ta k'a don i yɛrɛ bakun na ale ka fanga a b'a jasi bamananw ko an bɛɛ jɛnnen b'a ka Mali kɔnɔ ko Ala de bɛ fanga di mɔgɔ tɛ fanga di mɔgɔ ma Ala de b'a di donc o b'a yira k'a fɔ fanga ka bon mɔgɔ kelen dilanni ma adamaden dilannen de kan ka fanga ɲini mais ka fanga ɲini yɛrɛ dilan kama n'i y'o kɛ Ala b'i ka fanga barika ban an y'a ye mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fanga ta jamana in kɔnɔ yan mɔgɔ o mɔgɔ ye fanga ɲini k'a don a yɛrɛ la k'a don a ka denbaya dɔrɔn na ka jamanaden tɔw fililen to i kɔfɛ Ala y'a bɛɛ ka fanga nagasi wa mɔgɔ o mɔgɔ hali sini n'i ye fanga minɛ k'a kɛ o cogo kelen ye k'a don i yɛrɛbakun na k'a fɔ e ka fanga ma dabɔ jama nisɔndiya kama e ka fanga ma dabɔ jamana bɛɛ wasali kama cɛ o cɛ n'i ye fanga ta i y'a ta cɛya la o i y'a ta vote la o i y'a ta sira o sira fɛ n'i y'a kɛ i yɛrɛbakun n'i ka denbaya ni i nɔfɛmɔgɔw ye Ala b'a fanga jasi donc faama n'i ye nin kuma mɛn n b'a ɲini an ka ɲɛmɔgɔw fɛ u k'a dɔn ko fanga ka bon adamaden kelen pe ka dilanni ma a ye fanga kɛ ka jamana nafa a ye fanga kɛ ka malidenw bɛɛ lajɛlen wasa sɛnɛ sira fɛ dunkafa sira fɛ kɛnɛya sira fɛ kalan sira fɛ n b'o laɲini ka se an lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ ɲɛmɔgɔya la bi excellence se ka kuma ni mɔgɔ ye kilo dɔ la a bɛ kɛ mɔgɔ kɔrɔ k'i bɛ campagne na dɛ campagne tɛ ninnu ye lɛgɛsɛw de ye ni ɲɛmɔgɔya yɛrɛ sariya ye nin de ye n'i y'a bɔ nin sira fɛ i ka ɲɛmɔgɔya bɛ jamana nafa i n'a fɔ Paul Kagame y'a kɛ cogo min na i n'a fɔ Nelson Mandela y'a kɛ cogo min na k'a ɲini jama yɛrɛ ka yiriwa kama k'a ɲini faso ka yiriwali kama fanga bɛ dabɔ o de kama o ye ɲɛmɔgɔya sariya ye campagne tɛ fɔ an ma campagne daminɛ fɔlɔ sisan honorable Ala ka ko wagati min ye président ya ɲini coup d'état kɛra kosɛbɛ ni wagati tuguni président ya ɲini ko filanan o kɔfɛ coup d'état wɛrɛ nana kɛ an da bɛ na maga la débat wɛrɛ la sûrement inchallah mais fanga kura mun nana ministre min ɲɛsilen bɛ partout ma mun ɲɛsilen bɛ élection ma u bɛ to ka ɲɔgɔn yew kɛ o ni parti kɔsa in na yɛrɛ o ye ɲɔgɔn yew kɛ élection taabolo fɛrɛ minnu b'u bolo hali atelier yɛrɛ kɛra la kosɛbɛ déjà u nacogo kumakan mun b'u da ka ɲɛsin partout ma o kan
PACP la excellence aw ka hakilina ye mun ye anw ka hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye fanga ɲini o ye wajibi ye walasa ka jamana dilan mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye fanga ɲini jamana kama komi n y'a f'i ye cogo min na i ni anw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo mɔgɔw ka fanga ɲɛdɔn ka fanga faamu sinon n y'o de fɔ anw dakan tɛ sɛgɛn ye an dakan tɛ coup d'état ye mun b'an bila la wasabaliya mun b'an bila la yɛrɛsago kɛ ni ɲɛmɔgɔw man ka a yɛrɛsago kɛ ɲɛmɔgɔ kan ka jama la wasa an bɛ transition min kɔnɔ nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen de nin kan ka kɛ sababu ye gɛlɛya fɛn fɛn n'a bɛ Mali kan olu lili bɛ yɔrɔ min na k'u lili bɔ o tɛ se ka gɛlɛya bɔ mɔgɔw kan nka n'an ye liliw bɔ ɲɛmɔgɔ mun bɛna sigi a bɛ baara nɔgɔya olu ma ka kungilenna jɛlen ta walasa jamana bɛ se ka baara jɛlenya kɔnɔ cogo min na ka yuruguyurugu ka caman bɔ a la surtout an ka faamaw sigi cogo ɲɛmɔgɔ ta cogo n'o ma tilen fanga bɛ tila cogo la mɔgɔw ma wasa cogo min na o de bɛ na ni mankan ye kɔlɔlɔ caman b'a kɔfɛ élection ja n'a goya kɔlɔlɔ min bɛ kalafili la n'an b'a dɔn an ti kulon k'a la an t'a kɛ nanbara kɔnɔ an t'a kɛ achat de conscience ye parce que élection kɔlɔlɔ ka bon n'a ma kɛ ka ɲɛ n'an m'an sagona mɔgɔ ta n'an ma mɔgɔ ladiri ta cogoya si la jamana tɛ taa ɲɛ an y'o ye donc a bɛna ni kɔlɔlɔ mun ye a bɛna ni bɛnbaliya mun ye jamana min kɔnɔ kɛlɛ bɛ anw dala ka ban donc a ka kan an ka labɛn dɔ sabati ɲɛmɔgɔ min n'o ka kala bɛ ta a ka ta ladiriya kɔnɔ a ka ta bɛn kɔnɔ ani danaya kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i taara o kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko fasodenw u ye danaya dɔ de da i kan donc n'an ye mɔgɔ danbema ta ka bila an ɲɛfɛ n'an ye mɔgɔ ladiri ta ka bila an ɲɛfɛ n'an ye baarakɛla ta mɔgɔ min bɛ hami faso la ni jɔnya de ka d'a ye ka tɛmɛ hɛrɛ kan an b'o de ɲini k'o bila an ɲɛfɛ ko ɲɛmɔgɔya ye jɔnya ye musokuntigi o tɛ kɛ salabagatɔ ye an tɛ fugari ta ka bila an ka cɛmisɛnnin ɲɛmɔgɔya la hali bilakorokuntigi a ko hakɛ to bɛɛ ti k'a ye donc o ɲɛmɔgɔya mana d'i ma ala fana bɛ gundo dɔw de d'i ma ka fara o kan n'i y'a kɛ tilennenya kɔnɔ walasa i ka se ka yiriwa sabati donc an k'a laɲini an k'an fara ɲɔgɔn kan anw ka hakilina ye mun ye bi mɔgɔw bɛ kule la fɛn caman nɔfɛ an ye réforme caman boloda an kɛlen bɛ ka doni dɔ sigi transition in kun doni min ka girin kosɛbɛ n'u dɛsɛra a kɔrɔ o tɛ balani na o kama anw ka hakilina ye mun ye Ibrahim Boubacar Keita n'o y'an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye o y'a laɲini ka yɛlɛma don an ka faso sɛbɛnfuraba la n'o ye constitution ye a fɔra min kɔ n'o ye Amadu Tumani Ture o y'a laɲini k'a kɛ o fana fɔra min kɔ n'o ye Alpha Umaru Konare o y'a laɲini k'a kɛ o bɛɛ lajɛlen dɛsɛra donc bilako tɛ olu ye san 5 san 10 kɛ ka dɛsɛ ka constitution yɛlɛma ni anw ko kalo 18 kɛla k'o baara kɛ an ye don daw kun peut-être u bɛ se ka dɛsɛ mun kɔrɔ ne fɛ an kan ka an dusu ma nɔ ka baara boloda min bɛ se ka kɛ nin kalo 14 natɔ in kɔnɔ o baara ye mun ye o ye an ka kalafili la bɛn cogo ye an ka constitution mun bɛ yen an bɛ transition de kɔnɔ coup d'état kɔfɛ transition k'an gulo fɛn na fɛn min tɛ an na taa ɲɛfɛ bi an ka laɲini ye mun ye an ka kalafili la bɛn i n'a fɔ administration y'a laɲini cogo min na kalafili in mana labɛn an ka dɔ bɔ transition doni na parce que u tɛna se a doni kɔrɔ an bɛna taa sigi kalo 14 kɔfɛ maliyɛnw b'a fɔ ko n'an tun y'a dɔn an tun man ka nin bɛɛ da o kun n'an y'a dɔn sisan o b'an kisi kɔlɔlɔ caman ma donc an kan concentrer élection in bɛ kɛ cogo min na ladiriya kɔnɔ tilennenya kɔnɔ ka labɛn sabati i n'a fɔ jɛkulu kelen pe ka sigi sen kan danaya kɔnɔ mun bɛ élection labɛn o ye anw ka hamina ye bi n'o tɛ anw jigi wɛrɛ foyi tɛ transition in kan k'u ka jiko sabati wali k'u ka dunkafa sabati wali k'u ka kɛnɛya sabati jamana kɔnɔ waati min b'u bolo o t'an permet cogo si k'a kɛ dɔw ye a laɲini k'a kɛ san 5 kɔnɔ olu dɛsɛra dɔw y'a laɲini k'a kɛ san 10 kɔnɔ olu dɛsɛra anw dun bɛ se ka a wajibi cogo di ko wali k'a laɲini k'o ka kɛ san kelen ni kalo damadɔ a ka gɛlɛn donc an ka
taabolo yɛlɛma an k'an ka ambition la dɔgɔya dɔɔni parce qu'on est très ambitieux an ka kow bɛrɛma bɛn voilà donc o de ye anw ka hakilina ye tiɲɛ do ɲɔgɔn sama caman bɛ transition kɔnɔna na a tun man ka kɛ ten transition in tun kan ka kɛ ɲɔgɔn bɛrɛbɛrɛ kɔnɔ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan kɔnɔ walasa consensus jamanadenw ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'u ɲɛsin jamana baara ma lili gɛrɛma mun bɛ yen an ka se k'olu bɔ ɲɔgɔn fɛ walasa jamana ka se ka yiriwa mais malheureusement o consensus ma sɔrɔ mais u bɛ ka taabolo min ta taabolo juguman tɛ mais fili b'a kɔnɔ fili mun b'a kɔnɔ an ka jɛ k'o corriger ɲɔgɔn fɛ an kana an nata bonya kosɛbɛ an ka transition in bɛrɛma bɛn laɲiniw ka se ka sabati n'o ye kalafili labɛn cogo ɲuman ye ne ka hamina ye o de ye bi ka ɲɛsin jamana ye mais e bɛ ka fili fɔ élection labɛn kama u ye fɛn dɔ sigi sen kan la cellule d'appui aux questions électorales au processus électoral mangan fɔɲɔgɔn ko bɛ a ko la kosɛbɛ awɔ kosɛbɛ i bɛ se ka mun fɔ a kan bon o ye fili dɔ ye an bɛ ka laɲini k'a kɛ organique kelen ye bon peut-être olu ka faamuya la diɲɛlatigɛ fɛn fɛn mɔgɔ bɛ ko dɔ kɛ ni fɛɛrɛ dɔ ye sira kelen tɛ taa arijinɛ sira caman bɛ taa donc n'u ye laɲini mun kɛ anw m'a faamu sabula kumaɲɔgɔnya tɛ fɛn min kɔnɔ fili b'o kɔnɔ kumaɲɔgɔnya tɛ fɛn min kɔnɔ dibi b'o la donc anw ko an ka yele seri a bɛɛ lajɛlen kan an ka ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ maintenant u ye cellule min sigi waati la ko de don n'o bɛ n'u dɛmɛ walasa an ka taa organe unique kelen de sigi u ye anw ka laɲini mais tant que an bɛ se ka organe unique sigi yanni élection natɔ cɛ cellule in sigili a n'a sigibaliya o man k'o bali. mais est-ce que politique cellule in mɔgɔw est-ce que u ye politique mɔgɔw prévoir la. ayiwa ne to o ma da la n'a sɔrɔ anw kɔni ma consulter la o ni mɔgɔ ma jɛ a sigili yɛrɛ kan kuma tɛ ka mɔgɔ wɛrɛ don a kɔnɔ an bɛ taali bolo min kan transition y'an ŋaniya n'o ye sɔrɔsilamɔgɔw ye k'a fɔ ko ka politique mɔgɔw da bɔ transition na maliyɛn dɔw ko k'o ka ɲi u tilala k'a fɔ tuguni ko politique mɔgɔw ka u kɔnɔnajɛ u ka najɛya walasa an ka se ka yɛlɛmaw don ko la aw ko karisa ye jinɛ ye ko karisa tɛ foyi ye aw ye karisa lagosi ni kan bɛɛ ye aw ka tila k'a fɔ ko aw n'u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ gɛlɛya b'a kɔnɔ yɛlɛma mun n'a ko fɔra o de la ko an k'a bɛrɛma bɛɛ parce que yɛlɛma caman fɔra réforme caman fɔra olu waliyali bɛ gɛlɛya kosɛbɛ k'a sababu kɛ danayabaliya b'a kɔnɔ siga ɲɔgɔnya b'a kɔnɔ mɔgɔw sigalen bɛ ɲɔgɔn ma danaya sabatilen tɛ sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw wali transition ɲɛmɔgɔw ani anw politique ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o danaya tɛ yen anw wulilen tɛ ka bila transition ɲɛmɔgɔw la koyi anw t'a ye a bɛ se ka bɛn cogo di anw jɔyɔrɔ ye mun ye walasa transition in bɛ se ka an bɛɛ lajɛlen nafa ka Mali wasa transition in bɛ se ka kun cɛ cogo di fanga ka yɛlɛma bolo ɲuman kan o ye anw ka maagunya kun ye donc anw tɛ k'a fɔ an sigilen bɛ sinamaya kan fɔ la ka kɛ opposition ye transition na an t'o baara kan an t'o bolo kan mais an bɛ tiɲɛ fɔ an yɛrɛ ka yeta ye mun ye an b'o fɔ ka wasa hakililatigɛ kɔnɔ sabula nata wɛrɛ foyi t'anw na ni Mali ko nata tɛ an tɛ jɔyɔrɔ ɲini na n'an b'a an tɛ jɔyɔrɔ ɲini na mɔgɔ fɛ an bɛ jɔyɔrɔ ɲini malidenw de fɛ donc an b'an hakilila tigɛ pewu min bɛ Mali ka kunnawolo ye an b'o fɔ hakililatigɛ kɔnɔ an tɛ siga fiyewu donc o ye PACP taabolo ye tiɲɛ don an bɛ se k'a fɔ transition a ma daminɛ ka ɲɛ mais an bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se ka segin kɔ tugun maintenant a bɛ se ka ɲɛ cogo di k'an banban élection in kan walasa élection bɛ se ka labɛn mɔgɔ ka ta mɔgɔ min bɛ se ka jamana in bɔ nɔgɔ la mɔgɔ ka ta mɔgɔ min bɛ se ka jamana in yiriwa mɔgɔ ka ta mɔgɔ min bɛ se ka gɛlɛya insécurité min bɛ jamana kɔnɔ mun bɛ se k'o dalafaga ne hakili la o de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye. sisan mun kosɔn an kan ka organique kelen de ta élection labɛn. bon acteur caman fɛn kɔnɔ an bɛɛ n'i ye maçon caman ta ka bila i ka so la n'u ɲɛ tɛ ɲɔgɔn na a ka gɛlɛn a so ka tilen donc o gɛlɛyaw bɛ yen organique unique in n'o taara
a bɛ bɔ gouvernement bolo parce que organiser an t'a fɛ o ka kɛ gouvernement bolo parce que mɔgɔ min bɛ élection organiser o b'a da jɛngɛn ka se a yɛrɛ ma dɛ ko mɔgɔ si tɛ den dɔn k'a kɔsi yɛrɛ ma o ye adamaden yɛrɛ taabolo ye donc pour que ko o gɛlɛya in bɔ yen k'o siga in bɔ a la donc an k'a don jɛkulu bolo jɛkulu min ye an bɛɛ ka danaya jɛkulu ye k'o kɛ jɛkulu kelen ye olu ka se ka kalafili labɛn walasa jamanadenw bɛ se ka o danaya mɔgɔ ta walasa jamanadenw bɛɛ bɛ se ka tugu o mɔgɔ kelen kɔ ni kalafili banna kɛlɛ ka bɔ a la élection kɔ kɛlɛ ka bɔ a la wali élection ɲɛ kɛlɛ ka bɔ a la donc organe unique in jɔda ka bon Mali kɔnɔ bi walasa ka bɛn sabati jamana in kɔnɔ mais élection fana tɛmɛnen kɔ walasa jamanadenw ka se ka jamana ɲɛmɔgɔ dɛmɛ jamana kungo ka nɔgɔyali la. Muso TV jama a bɛ édition spéciale la an ka bi invité président d'honneur de do min tun y'an ka ambassadeur ye Inde ye Ɲankɔrɔ Samake Welesebugukaw ka ye ale de y'an ka invité. Excellence. Oui, déjà. An ka nin thème in an nana ye ka na fɔ élection a kuma ka ca u bɛ fɛ hali ka élection dɔw nɔrɔ ɲɔgɔn na maire sigi ani au conseil des collectivités mun ye maire fana ka jamana assemblée ani an bɛ assemblée min yɛrɛ dɔn ni heure in na tɔgɔ ye CNT ko o ni président sigi nɔrɔ ɲɔgɔn na ka élection dulon ɲɔgɔn na est-ce que fɛn nafaman don e bolo? Bon, nafa dɔw b'a la a bɛ kɛ yɔrɔ caman gɛlɛya fana b'a kɔnɔ anw ye jamana ye jamanaden fanba ma kalan n'an wulila a fɛ k'a kɛ ni bɛn kɔnɔ bɛɛ lajɛlen k'i ɲɛsin mɔgɔw kunnafoni ma ka mɔgɔw lasɔmi ka mɔgɔw lakalan walasa faamuya ka sɔrɔ a kɔnɔ a bɛ se ka kɛ a musaka ka nɔgɔn wa a tilennen don ka tɛmɛ élection kelen kɛli kan sabula député kalafili la o carilen don ka taa yɔrɔ bɛɛ o nafa tɛ président dɔrɔn kan président ɲininaw dɔrɔn kan donc député ɲinina bɛɛ b'i cɛsiri ka yɔrɔ la walasa a kana nanbara ka ɲɛsin e ma donc o bɛ dɔ fara élection yɛrɛ tilennenya kan donc ne fɛ a coupleli élection législative ni président sigi nafa caman b'a la mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka élection lakile mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka a musakaw dɔgɔya maintenant mun ye élection misɛnmanin ninnu ye olu coupleli ka nɔgɔn ka tɛmɛ dɔ in kan nka a bɛɛ lajɛlen fana nafa b'a la nka gɛlɛya mun b'a kɔnɔ fo an ka wuli ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ kɛ bɛn kɔnɔ a latɛmɛ ka di a kɛ ka di mais depuis an bɛ sɔmi ɲɔgɔn ma depuis an bɛ siga ɲɔgɔn ma gɛlɛya o ye gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ o ye fo an k'a kɛ sigikafɔ kɔnɔ fo an k'a kɛ faso kanubagaya kɔnɔ n'o y'a jɛ a mana kɛ fɛn o fɛn o labɛnni bɛ gɛlɛya. An nana jate fana administration territoriale ka proposition na élection kɛcogo la u da magara vote électronique ma bon vote électronique an kɔni b'a dɔn ni sira fila ye mɔgɔw ka vote électronique fɛ e yɛrɛ États-Unis sigi i b'a dɔn mun don comme fana résultat ka bɔ teliya la par exemple Burkina an y'a ye jamana dɔw vote bɛ kɛ a tile saba tile naani hali a tɛ dɔgɔkun sɔrɔ jaabiw bɛ bɔ e bolo est-ce que o bɛ se ka kɛ Mali la ou bien ninnu fila la a jumɛn de kɛ ka di? Non, vote électronique tɛ bɛn ka bɛn nin ma musaka ko la a lakalani ko la ani a jɛyali ko la danaya sabatili a kan mɔgɔw bɛ se mun na mɔgɔw bɛ min ɲɛdɔn mun labɛnnen sababu b'an bolo ka ban an bɛ transition de kɔnɔ transition ka mission fɔlɔfɔlɔ ye mun ye ka jamana labɛn an ka kalafili jamana ka ta ka di mɔgɔ ma min ye jamanadenw sago ye parce que transition kɔnɔmɔgɔw transition ɲɛmɔgɔyaso tɛ jamanadenw ka mɔgɔ sigilenw ye o tɛ jamanadenw ka kumakan lamɛn wa jamanadenw ka pression ba tɛ u kan sabula u nana fanga sababu de la o de la an y'a fɔ Mali constitution min bɛ yen n'o ye 92 o ko an kana fanga fara fanga kan tenue min ni sɔrɔsi cɛ b'a don
o ye fanga ye fanga min ka bon kosɛbɛ i tɛ se ka fanga wɛrɛ ɲini ka fara o kan ko tenintigi olu ka to civil ka mara kɔnɔ constitution y'o de fɔ ko n'i ma ɲa fanga ɲini kɔ i ka démissionner ka bɔ tenin kɔnɔ ka fanga ɲini en tant que civil kalo 6 yani kalafili don cɛ donc o kama ne fɛ an bɛ taa laɲini mun kɛ n'o ye vote électronique ye an k'a to ni jamanadenw ka mɔgɔ talen n'o nana waati min na labɛn caman bɛ yen olu bɛ se k'o kɛ nɔgɔya la olu bɛ se k'o kɛ danaya ni jɛlenya kɔnɔ mais a tɛ kɛ sababu ye an kana sira foyi minɛ mun bɛ transition in lagosi an bolo an kana sira foyi minɛ mun bɛ kɛ sababu ye ka fiɲɛ bila transition in kuncɛ cogo ɲuman na. Muso TV jama an bɛna posi dɔɔni ta an bɛna sɔɔni. Mousso TV à vos côtés depuis plus d'une année, la première chaîne 100% dédiée à la femme. Pour vos spots publicitaires, vos clips vidéo, la couverture médiatique de vos événements et vos diffusions, Mousso TV reste à votre service. De plus, nous vous proposons des émissions de divertissement, de santé, de VBG, violences basées sur le genre, de cuisine, de mode et de culture. Mais avant tout, Mousso TV, c'est le média qui vous donne la parole. Pour toute autre information, contactez-nous au 66 71 50 06 ou au 69 88 51 30. Mousso TV, le monde à travers un regard de femme. Mousso TV jama aw ni show bi aw b'a ka émission kɛnɛ kan min ye édition spéciale ye édition spéciale an y'a ɲɛsin ko dɔ de ma élection kɛcogo transition mɔgɔw fɛ politique mɔgɔw ka hakilina ani u ka ladilikanw o de y'an ka sujet ye bi o sujet sugu i tɛ se ka a la fasa fasa ni politique mɔgɔw ma kuma a kan an ka kɛnɛ kan wele bilala excellence ambassadeur Yessa Makeba. Excellence Inche. Amba. Ambe temena ka émission ye. Kwa sa ina décision do bora. Seni. Yachi. Nkosebe. Achili akanga ka jati chugodi mo ka konta ou bien yɛrɛ bolo a bɛna kɛ sababu ye organe unique ko bɛna sigi sen kan ou bien est-ce que ale cili o bɛna kɛ sababu ye peut-être ka cogoya dɔ kɛ cellule d'appui ye min dun faamuyalen tɛ bɛɛ fɛ politique ko la. Bon nin bɛɛ ye sigana kumaw ye n y'o de fɔ jɛ o jɛ n'a sigilen bɛ siga kɔnɔ i mana fɛn fɛn boloda mɔgɔw b'a sigana minɛ o ye transition yɛrɛ daminɛ cogo a daminɛna siga min kan o b'a to danayaba dalen tɛ a ɲɛmɔgɔ bolo kan politique mɔgɔw fɛ sabula olu yɛrɛ fana dalen ba tɛ politique mɔgɔw la donc bɛɛ kɛlen bɛ ka ɲɛ kɛrɛ kɛ ka ɲɔgɔn lajɛ an ko ka dɔ bɔ organew na ko élection labɛn tɔn ka ca donc an nana k'a ye u ye seni mun ni a dati bannen don n'a ka mandat banna u ye o bɔ yen u ma seni kura sigi seni kun kan ka bɔ yen a yɛrɛ sabula ka mandat banna seni tun sigira bolo min kan o tun tɛ o bolo tɛ wasakɛ tugun sabula opposition min tun bɛ yen o opposition tɛ yen tuguni majorité min tun bɛ yen o majorité tɛ yen tugun donc ce n'était plus un organe valable et donc de toute façon a kan ka bɔ yen de maintenant bɛɛ sago tɛ se ka sɔrɔ ne fɛ a bɔli yen kojugu tɛ organe unique tant que an bɛ laban o de sigili kan an b'o de ɲinina yanni élection cɛ ne fɛ an bɛ se ka misɛnya ɲɔgɔn ma an bɛ se ka dalamisɛnya kɛ mais mɔgɔ min bɛ fanga la don min na o tɛ fanga ye o ɲiyɔrɔ kan ka sigi maintenant an bɛ labɛn de kɛ c'est un rapport de force fanga ye o de ye maintenant n'i b'a fɛ a ka kɛ jama ni dugɔn ye i b'o baara kɛ komi n y'a fɔ ninnu mana jama ka sigili bolo kan ninnu nana fanga bolo kan
donc anw de b'a ɲini sisan an bɛ wale bɛɛ de kɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ɲɔgɔn sira taama walasa an ka se ka sigikafɔ kɛ an ka bɛn kelen kan walasa organise ka sigi bamananw ko k'an k'an pan ko kunna n'i ko k'i bɛ ko bɛɛ sɛgɛsɛgɛ ko ko n'a bɛ kɛ kan t'an pan ɲɔgɔn si ka fili kunna sigi tɛ ja fiyewu donc an bɛ dɔ bɛ fili i b'i pan o kunna i n'a fɔ tori ka panni de don a b'i pan yɔrɔ dɔ kunna ka taa yɔrɔ dɔ la donc an ka taa ɲɛfɛ fili mun kɛra n'an ko fɔ k'olu bɛɛ la tilen su bɛ kɔn an na dɛ su bɛ ko transition na fo an ka transition in fo an ka bɔ transition kɔnɔ fo an ka bɔ ni régime spécial kɔnɔ ka don régime démocratique kɔnɔ min ye san 5 mandat san 5 o ka di jamanadenw ka dili la jamanadenw bɛ se ka min bɔ si la n'o mandat banna n'o tɛ an b'i bolo min kan nin tɛ démocratie bolo ye mɔgɔw sagoba tɛ transition kɔnɔna na anw b'a fɛ ka sago min sɔrɔ a la ne hakili la an k'an teliya fanga in ka don bolo la bolo min y'an sagona bolo ye bolo min ye anw ka bolo sigilen ye an ka bolo talen ye o hamina de bɛ anw na donc an bɛ se ka ɲɔgɔn degun an bɛ se ka tugu ɲɔgɔn kɔ a ko la ka ɲɔgɔn sinaya a ko la mais o b'an na taa min jamanadenw hamina bɛ sabati cogo di an donna politique la kan min kan o ye k'a kɛ fasodenw ye k'a kɛ faso ye anw ko ɲɛmɔgɔya ye jɔnya ye n'i b'o ɲɛmɔgɔya ɲini n'i ko f'i ka jamana yɛrɛ fana fara walasa e ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ne fɛ o tɛ jɔnya ye o tɛ ɲɛmɔgɔya ye donc an ka ɲɛmɔgɔya ye an ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛ se k'an sago sɔrɔ n'o tɛ an bɛ bila diɲɛmɔgɔw kɔ o tɛ anw sago ye sisan n y'a fɔ cogoya min na wa bɛɛ b'a kalama e ye États-Unis sigi i bɛ yen dɔn tigitigi kosɛbɛ malheureusement élection wagati kow tun ka gɛlɛn kow tun ka ca an ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔkanna diaspora a fɔra député sigi nata administration ka plan na ko nin yɔrɔ dɔ jatilen don député jati la an ka mɔgɔ minnu bɛ kɔkan awɔ sisan e bolo est-ce que effectivement o kan kan ka jati assemblée nata la wa point filanan o ye question d'actualité dɔ ye CNT min sigilen don o ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen tɔgɔ ko Kawu Jim ale yɛrɛ ko o ka ca ko dɔ ka b'o la fo a taara fɔ même k'an ka transition yɛrɛ même k'an ka hakili jagabɔ kɛ fo an ka dɔ fara a kan donc nin aspect fila don diaspora e yɛrɛ y'a mɔgɔ ye i bolo est-ce que u ni député ka kan min fɔra depuis 92 il paraît o ka se ka kɛ et puis est-ce que Kawu Jim ye min fɔ o ko kan o ka kan ou bien o man kan bon ne fɛ Kawu Jim ma kuma en tant qu'autorité parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka kuma assemblée tɔgɔ la i n'a fɔ hali CNT tɔgɔ la CNT mɔgɔ kelen o kelen bɛɛ ye conseiller de ye mais CNT tɔgɔ la kuma fɔbaga o ye a président ye donc fɔbaga fila t'a la donc n tɛna commentaire kɛ o fɔta kan mais n bɛ commentaire kɛ mun kan Faransi diaspora olu représentelen don u ka parlement na Amérique olu ka diaspora représentelen tɛ tiɲɛ don an bɛ se ka diaspora représenter ne yɛrɛ sago don parce que ne yɛrɛ ye diaspora mɔgɔ ye n ye san 10 yiriwa kɛ halisa ne yɛrɛ sen kelen bɛ kɔfɛ n sen kelen bɛ dugu jamana kɔnɔ diaspora ka apport jamana in kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn mais diaspora mɔgɔ fana si balilen tɛ i ka wuli kana kɛ candidat ye Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ hali fɛn ma di diaspora ma ne bɛ kɛ maire ye tuma min na o b'a sɔrɔ ne sigilen bɛ Amérique n bɛ taa ni ka segin kɛ Mali ni Amérique cɛ ne ma kɛ kɔkanmɔgɔ ye 100% ma kɛ kɔnɔmɔgɔ ye 100% o waati la Mali ma mɔgɔ si bali
ka ito koka ki kana député anyini ibse kana député anyini mali kono circonscription fin kadi na ije bitanyini Tombouctou na ije bitanyini Kay na ije bitanyini Menaka na ije bitanyini Sikasso ibe diaspora lao ibe yawo nda tanke ibe se ka pièce fourni no e casier judiciaire ani certificat de résidence ni pièce mun kan ka fourni pour la députation donc jamana den kan an kana fo ka fo msigilembe koka ko be droit do dima droit mi ni constitution ma o ere yamaria folo donc ne ka bolo kan ko jugute an ka diaspora mo ka ke parlement kono parce que jamana do ka be ka ba maintenant abila sigi chogomina o gele o be kokana mais ko jugute fiyo mo te afoka ibi iban kododo bani côté sabula malidenw fana de do mais fanka hakili soro kalafile mun beke an ka constitution min be en vigueur aujourd'hui constitution mun tun be iba ye mogo chama tungaranke chama be assemblée tɛmɛnen kono parlement tɛmɛnen na tungaranke chama tun ba kono sariati mogo si bali ka kɛ mais n'i y'a kɛ ka kɛ circonscription électorale gani gɛlɛya dɔw bɛ na yali anw bɛ se ka o gɛlɛyaw ɲɛnabɔ wa yali an tɛ ka kɛlɛ sira dɔ labɛn ka bila an yɛrɛ ɲɛ wa diaspora bɛna bɛn a la wa le haut conseil CSDM bɛɛ b'a kalama o tɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ haut conseil yɛrɛ kɔnɔ dɔrɔn gɛlɛya mun bɛ yen anw mun bɛ tunga fɛ an bɛ dɔ dɔn a la fɛn dɔ ka di mɔgɔ i ka hɛrɛ t'a la nga an bɛ yɔrɔ min na bi fɛn boso ta ko n'a ma laɲɛ mɔgɔ t'i sen bɔ a la dɛ donc bɛɛ bɛ se k'a ɲini n'u y'a ɲini ni jama sɔnn'a ma a bɛ d'an ma kɛ an b'a ɲini diaspora kɔnɔ fana ka na an représenter a tigi bɛ bɔ diaspora kɔnɔ ka n'i sigi Mali la de wa n'a y'o bila a ma kɛ maliyɛn ye sa wa a ma bɔ diaspora la sa wa donc de toute façon gɛlɛya caman b'a kɔnɔ réflexion caman b'a kɔnɔ f'olu ka kɛ ka pousser an si tɛ si contrôle la an b'a fɛ a ka ɲɛ de tiɲɛ don anw benw bɛ tungan fɛ tungankɛw jɔda ka bɔ jamana in jɔli la mais wajibi de don f'an ka kɛ parlement kɔnɔ wa bon ne fɛ o débat bɛ yen mais mɔgɔ fana tɛ se ka mɔgɔ jɛ a la fana an bɛɛ ye jamana in den de. Excellence Yen Ɲakɔrɔ Samake fanga y'a yira aw ka ɲɔgɔn yew la k'a fɔ ko élection nata la u bɛna région créer région créer ni an nana ye faamuyabaliya nana don a la kosɛbɛ parce que bila ko tɛ a ko tun ka kan ka sigi sen kan et on se souvient même que député sigi nata a tun ka kan ka appliquer o la u y'a bɔ a ma ko kɔfɛ élection taara ka bɛɛ bolo ta kosɛbɛ pourquoi région ko in e min yɛrɛ tun ye maire ye i bɛ caman dɔn collectivité ko la et puis tun y'a ɲɛmɔgɔ fana ye association pourquoi faamuyabaliya bɛ nin ko in na région ko in na a mankan ka ca bon ko gere kurabɔ tɛ taa dimi kɔ nin bɛɛ ye ɲɛmɔgɔya gɛlɛyaw ye f'an ka ɲɛmɔgɔ ta danaya dalen bɛ ɲɛmɔgɔ min kan an bɛɛ lajɛlen bɛ 400 bɔ ka ɲɛmɔgɔ min ta o t'an danna ɲɛmɔgɔ ye dɛ wali e bɛ 1000 minɛ ne bɛ 400 minɛ an bɛ jɛ ka mɔgɔ min ta k'o bila an ɲɛ o ma ta k'a bɛ se ko la o ma ta ko faso kanu b'a la donc a bɛɛ bɛ ɲɛmɔgɔ bolo de kan régionalisation a bɛ komi décentralisation a bɛɛ ye kelen gɛlɛya min bɛ décentralisation na communalisation na o gɛlɛya kelen de bɛ régionalisation na communes kɛra commune ye cogo min na région kɔrɔw bɛ ka sigi o cogo kelen de la maintenant régionalisation a dan tɛ territoire sigilen a tɔ ye fɛn mun ye o ye ressources transférées ka taa région na les ressources humaines et les ressources matérielles mun y'a to anw ka décentralisation sen tulen bɛ bi min fɔlen o tɛ ka kɛ mun de fɔra mun de tɛ ka kɛ a fɔra ko ka ressources mun transférer ka taa collectivités la o y'u bolo sɔgɔ o ma état central kɔnɔ dɔw dalaminɛ kala ye k'a fɔ k'an tɛ se n'i y'a ta éducation na on a transféré l'éducation aux collectivités
Et d'ailleurs, c'est le prochain sujet même de notre émission. Les collectivités, nominalement, on a transféré l'éducation aux collectivités, mais en réalité, ça reste toujours centralisé. Le maire de Kanka est directeur aussi. Maire de Kanka, ancien, on a nommé au niveau commune. Nous, y kata première année, kata 9e année. Au lieu de maire ka marakon. Mais bi commune de la maire be directeur sigi wali maire be mutation ke. Oté. Donc au kokanga éducation na sigi. Commune ma wali collectivité décentralisée santé beti. Assainissement beti. Au fond fait ni au de transférer la collectivité au boulot. Ou ya kondu maka kulemene. Iti da yoro jano ide. Tafa balise. Kumbe bolo kumbe ne bolo kaukata. Ah, dobi segede. Donc wode kama régionalisation infana on a tofleni d'offre les régions kan. Il y a des régions déjà qui existent. On a des régions d'offre kan. Maintenant on bena opérationnalisation bena ke chodi. Yela bena ke ni konna jeayewa. Wale abena ka aya kumene ka kuntombolo yi wode konna flibanka gouverneur usigira gouverneur kura usigira en rebo o konnana parce que wole se wubi fara buguni région kan régionalisation point suivant mais bese ka doit détailler là ika kuma konnana ika yingali sababu la en fait en kata régionalisation na bisika ke ne fait ni ya dane yema ambe élection ke en l'état, c'est-à-dire que circonscription mon baby en bas ke kadauma. Il ma chama be nango kambo ke. Kalota nani manchade. Mo chama no murutilendo de à l'intérieur du pays. Ah mo murutilendo nere murutilendo parce qu'on fait à kan no on manga élection ke buguni fait. Katameka élection ke kulukoro yi. Wale ka ke katife. Wole se vous devient cercle de wole se vous. Effectivement. On be bo cercle de katila kana cercle de wole se vous. Ambibo région de Kulukoro la kata région de Bougouni c'est plus proche. Oui. On y Bougouni Kasserou historiquement culturellement en distance on y Bougouni Kasserou katame Kulukoro ka chokobela. Donc ça nous intéresse. Maintenant région sigli ni élection à quelle circonscription électorale au lieu dama fende. Ambese ka bea kan bi ka fo kan ko bela jele ke nyon fait. Voilà, je sais que faut en région opérationnalisée, mais en élection qui est ou dam. Élection qui est au tableau corolla. Et circonscription corocono. Je sais qu'on fait référence. Donc, en effet, si il y a fort de bénin, bella jelen la tgue. En asi comment. Malidin beka ni kera politique moye oti sebo mali jorila. Ni kera solasi oti sebo mali jorila. Bena tableau de Mandin kurkan fuga ko mandin kono ko min fole o kake min kele o kafo ni yo jatimine nanya ta o tabulu kan fo folo ka fo folo ne wale yali bebi damine sika fo de la nam bena mun kan o de fora wa o benkan o de kan ka waleya na fana waleyara min waleya la o fana kan ka fo nanyo jatimine o be clenia fo o be transparency fo o be timina jafo o be ben ani sigika fo o bo bela jelen fo donc anga sigika kuma abila ben kan yecho mina ambe hamiye batke ko nyumai mais nan sigara nyoma ayo ambe batke nyekumu kande o jelindo donc o kama ne fait amsega ni ko nyengini sigya fo ko na bela jele kan hakina fara nyon kan mo kelente ko bedon mo shi ko bedon te excellence amena donc parti lavada o be minka PACB inside yani ka yankene so awo kibaru sera ma kira kita ko sebe munde tume ne bora moro kan klen kan sigi kan kenen kan moro be kita kofe fladugu moro
waati la comme anw ka parti taabolo ye mun ye ka taa togodaw la ka taa jamana kɔnɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka gɛlɛyaw dɔn ka taa laɲini kɛ walasa kana fura sɔrɔ gɛlɛyaw la i n'a fɔ kalanko i n'a fɔ kɛnɛyako i n'a fɔ sɛnɛkɛminɛnko i n'a fɔ hali ka bourse di o kama o latigɛ kɔnɔ anw ye sɛnɛkɛminɛn n'o ye tracteur ye an ye tracteur 6 di dugu 6 ma ɲina an bɛna tracteur 1 wɛrɛ di dugu 1 wɛrɛ ma walasa ka dun ka fa sabati an ye denmisɛnnin mɔgɔ 53 ta ka bourse d'u ma ka taa n'u ye Amérique jamana kan u ka taa kalan kɛ ka segin ka na u sen don jamana jɔn in na ka bourse di denmisɛnnin caman fana ma ka taa Inde dɔw seginna dɔw bɛ Inde ye halisa an ye kalanso min jɔ Mali kɔnɔ kalanso 42 42 école classe 3 o sigiyɔrɔma 42 donc mɔrɔ an ka 39 o de jɔra mɔrɔ classe 3 direction ani ɲɛgɛn 6 ani équipement o kɔfɛ an taara ka taa maîtrise so jɔ ka d'u ma n tun taara o de lajɛ n'o ye 2 chambres salon sigiyɔrɔma 3 an b'o cité jɔ ka di karamɔgɔw ma n tatɔ ko n'i ye mɔgɔ bila sɛnɛkɛ foro kɔnɔ n'i ma sɛnɛkɛminɛn d'a ma n'a ma fɛn bɔ foro la i tɛ se ka jigin a la donc livre gafe o gafe bɛ yen ni denmisɛnninw mago bɛ se ka jɔ a la k'a ta maths physique chimie anglais bio sciences naturelles ka taa français ni a nɔkanw na an ye o série ninnu fara ɲɔgɔn kan 7e année ta o série 30 ka taa di 7e mɔgɔw ma 1,1 ani 100,000 hakɛ an y'o de don livre la bi an tatɔ ka t'o di mɔrɔ ka kalanso lajɛ donc an bɔra yen de ka boli kana i ka wele lamɛn maliyɛnw k'a dɔn k'a fɔ PACP bi jamanadenw bɛ ka girin ka bɔ parti nafantanw na ka don parti nafama la parti min bɛ wale kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ Mali kɔnɔ est-ce que dɔ kɛra kɔsa in na PACP la ou bien est-ce que dɔ bɛ ka kɛ a bɛ kɛra waatiw bɛɛ hali bi mɔgɔ dɔw y'an wele k'a fɔ hali maires u bɛ ka bɔ u ka parti la ka don PACP la hali conseillers caman kuna sini kɔrɔ an tun bɛ Sangarebugu la conseiller mɔgɔ 20 ni kɔ politique tɔn caman de bɛ yen mun mɔgɔw bɛ ka bɔ u ka tɔnw na ka na PACP la u bɛ na la mun kama an baarakɛ bolo sabula parti tɔw bɛ taa layiru ta san 5 o san 5 an bɛ taa jɛ ka layiru ta san 5 mana ban i bɛ taa sɔrɔ i ɲɛ ma da o fanga ɲininaw kan an ko an bɛ juru don dɔw la fɔlɔ ka taa kalanso jɔ ka tracteur d'u ma wali ka taa ji sigi an bɛ jibuno sigi duguw la dugu 6 bɛ yen bi an taara ka taa forage kɛ ka château k'a la ka di dugumɔgɔw ma i n'a fɔ Joyila i n'a fɔ Sanakɔrɔ Jitimu i n'a fɔ Buguni i n'a fɔ Welesebugu mara la donc an y'o baara kɛ mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ fɛ sabula maire ɲini bɛ dabɔ mun kama dugu yiriwa tɔn min bɛ se k'i dɛmɛ k'i ka dugu yiriwa i bɛ taa o de la mɔgɔw bɛ ka bɔ parti caman na bi u ma nafa sɔrɔ parti mun na nafa min bɛ yiriwali sabati u ka duguw kɔnɔ u ka kominiw kɔnɔ u bɛ ka na don PACP la an b'o baara la i n'a fɔ an y'a ye Sangarebugu la cogo min na n y'o de fɔ tɔn caman bɛ yen o tɔndenw bɛ ka yari ka na sabula o tɔn taabolo ni anw taabolo danfaraba de b'o ni ɲɔgɔn cɛ ɲininkali 2 bɛ n bolo yan'an ka kuncɛ fɔlɔ ye min ye wagati dɔ la PACP yɛrɛ yera Mopti kosɛbɛ dɛmɛ na ye mun de nana n'o ye o kɛra cogo di bon Mopti ka den dɔ bɛ yen ko Isa Balo an ka politiki tɔn yiriwalen ba tɛ Mopti mais an bɛ Bajangara an bɛ Koro an bɛ Sanga mais Isa nana fɔ k'a fɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan bi o y'a to dɔw tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ k'u balo sɔrɔ ala ni lakanabaliya an ye laɲini kɛ an teriw bolo an sena ka an ka dɛmɛtɔn sira fɛ kalo o kalo an bɛ 8,000,000 ani 50,000 damadɔ ta k'o d'u ma u k'a don balo la k'a ɲɛ duw ni ɲɔgɔn cɛ normalement anw ka baara ɲɛsinnen bɛ yiriwali baaraw de ma nka ni gɛlɛya fana nana an bɛ mɔgɔw dɛmɛ ka gɛlɛya ta ka bɔ o kan o de kama nin y'a kalo 14
kalo kalo an bɛ miliyɔn 850 hakɛ de don balo la k'a di duw ma Mopti Sevare Bandiagara ani Banyimeto. Bon, ne ka ɲininkali laban i bɛ sɔrɔ k'i ka dakuruɲɛ laban fana fɔ le mot de la fin o ye min ye PACP a tamasere tile de don kosɛbɛ tile in kɔrɔ ye mun ye mun de nana ni nin tamasere ye PACP ye tile bɔlen ye fuga kɛnɛ kunna n'o ye hɛrɛ fuga kɛnɛ ye n'o ye sɔrɔ fuga kɛnɛ ye n'o ye tile ye espoir ye n'o ye jigiya ye n'o ye kɛnɛmaliya ye n'o ye transparence ye donc o tile in de jɔlen bɛ jigiya tile tilennenya tile jɔnya tile o de talen bɛ k'o jɔ fuga kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔya sanuma ka fuga kɛnɛ yiriwa donc PACP logo min bɛ yen bi o b'o o de kɔrɔfɔ tile in an y'a kɛ couleur sanu ye sanu couleur b'a la a jɔlen bɛ kɛnɛba min kan o ye binkɛnɛ ye ka sɔrɔ ka kori kɛ k'a lamini ni parti yɛrɛ tɔgɔ ye ko fasoden ɲumanya o waleyali tɔn Parti pour l'action civique et patriotique PACP. I bɛ to ka kuma dɔ yɛrɛ fɔ et puis i bɛ enchaîner n'i ka mot de la fin awɔ ko diriger c'est servir o y'i ka talan i b'a fɔ yɔrɔ bɛɛ siga t'a la pourquoi i bɛ tile ka kuma ye parce que o y'an taabolo ye a kɔrɔ ye mun ye a ka kɛwale ye mun ko ɲɛmɔgɔya ye jɔnya ye ɲɛmɔgɔya ye jɔnya ye n'i taara an ka togoda fɛn fɛn na mɔgɔw b'o kɔrɔ dɔn bɛɛ b'a dɔn ko ɲɛmɔgɔ de bɛ a yɛrɛ tabila ka foroba baara kɛ a kɛra muso ɲɛmɔgɔ ye o a kɛra denmisɛnnin ɲɛmɔgɔ ye o i b'i ta de bila ka foroba baara kɛ o ye jɔnya de donc anw ka parti yɛrɛ taabolo o sigilen bɛ nin de kan k'a kɛ mɔgɔw ye k'a kɛ jama ye k'a kɛ jamana ye yiriwali bolo kan tilennenya bolo kan donc parti in bɛ o sira de kan PACP an y'a sigi n'o hakilina ye o hakilina in bɛ ka jamanadenw ni minɛ bi o bɛ ka jamanadenw hakili minɛ bi donc kama PACP bɛ ka cari ka se hakɛla bi min ka bon ka tɛmɛ kɔrɔlen kan an ye cercle caman lasɔrɔ ni waati cɛ in na sabula mɔgɔw ye an taabolo ye mɔgɔw bɛ k'an taabolo dɔn donc an bɛ laɲini mun kɛ o ye halisa tɔnden mun bɛ PACP la ani yiriwali ka di mɔgɔ mɔgɔ i ka sigida la i kɛra maire ye o i kɛra conseiller ye o i kɛra jamatigi ye o i bɛ parti de ɲini parti mun bɛ se k'a lase aw ma parti mun bɛ se k'a kɛ aw ye parti mun ta tɛ layiru ta dɔrɔn ye o de kama mɔgɔw y'o faamu parti caman bɛ yen bi ni nafa t'u la donc parti nafatan caman bɛ yen o kɔnɔdenw bɛ ka walawala u bɛ parti nafama ɲini na o de la PACP bɛ ka yiriwa Mali kɔnɔ bi o de la n'i taara Mopti n'i taara Bandiagara n'i taara kɔrɔnfɛlaw la k'a ta Tɔnbɔkutu la ka jigin hali Gawo anw ka candidat kɛra Gawo députation tɛmɛnen na donc PACP bɛ ka yiriwa Mali fan bɛɛ fɛ parce que tiɲɛ tɛ dogo parce que n'i y'a kɛ mɔgɔw ye u b'a dɔn ye n'i y'a kɛ Mali ye Mali b'a dɔn ye donc PACP cɛsirilen bɛ o baara in de la ni Ala sɔnna an sago ye mun ye Mali cercle fɛn o fɛn bɛ yen PACP ka section ka sigi a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ n'o ye cercle 49 ye pour le moment ni dɔ farala kan commune 700 ani 40 kɔ ni an ka décentralisation n'u ka régionalisation bɛnna sen ma o de bɛna sigi Mali kɔnɔ donc anw nisɔndiyalen don ni waati in ka gɛlɛn jamana ma mais alhamdulillah jamanadenw ni gɛlɛya nana mɔgɔw b'u ta yɔrɔ dɔn mɔgɔw b'u bolo da yɔrɔ dɔn mais kuma laban ni mun ye bolokɔni fanga jamana ɲɛmɔgɔya ɲini a tɛ sɔrɔ abada ni jamanadenw bolokɔni tɛ an b'an bolokɔni da mana na ka fama ta an bɛ fama jumɛn de ɲinina k'o ta fama mun bɛ se ka an wasa fama mun bɛ se ka an ka yiriwali sabati donc ni Ala ye barika don an bolokɔni na an bɛ fama ta fama min y'a kɛ ka sɔrɔ a bolo ma don foroba fanga la fama min y'a kɛ Mali ye malidenw ye ka sɔrɔ a bolo ma don foroba nafolo la n'i ye mɔgɔ ta mun ma de ka kɛ a faso la mun ma de ka sɛkulukulu jɔ hali a faso la ka sɔrɔ a bolo ma don foroba fanga la
n'i ye forobafɛn ta ka d'o ma n'o tiɲɛn'o bolo i bɛ jigin jɔn na an k'an faama ta cogo dɔn an ka an faama ta cogo dɔn o de bɛ jamana in bɔ bolo la aw ni ce aw ka kulomajɔ la Muso TV jama aw yɛrɛ y'a ye bi ani ɲɛkɔrɔ Yɛrɛ Maki de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ mais an tɛna kuma kun cɛ ni an da ma maga yɔrɔ dɔ la a hakili m'a ye kuma de bɛ na ni kuma ye excellence min bɛ yan a tun ye maire ye a y'a fɔ a taara Inde an ma se ka maga plénipotentiaire kuma na mais siɲɛ wɛrɛ n'a kɛ mais a tagalen kɔ mɔgɔ wɛrɛ nana mairie la min y'anw yɛrɛ journaliste ɲɔgɔn ye mais Ala n'a ka ko Ala y'a ka kalifa minɛ donc honorable est-ce que mot dɔ b'i bolo k'a fɔ à son endroit par rapport à sa famille min Ala ye fɛn o fɛn kɛ o bɛ bɛn n'o tɛ i y'a ye denmisɛnnin fitinin Ala nana a kɛ jigilatigɛ ye anw na parce que k'a to mairia kɔnɔ a denmisɛnnin tɔ ka na a ka kalifa minɛ a la ni limaniya tɛ a tɛ kun bɛɛ fɛ mais an b'a ɲini a ka denbaya fɛ an b'a ɲini a somɔgɔw fɛ a bɛ bɔ dugu min na n'o ye Ferekɔrɔba ye a sigilen bɛ commune min kunna n'o ye Welesebugu ye Ala ka limaniya di an ma y'a min n'a taara Ala ka dayɔrɔ suma Ala k'a fara alisilamɛsuw kan halisa Ala ka limaniya di an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ɲɛ k'an ta denw ma kɔnɔ donc Muso TV jama ni ye émission bannen édition spéciale bɛ na tila ka na tile 2 in na nka yan'o cɛ aw bɛ se ka na Facebook page Muso TV a bɛ émission ye yen mais anw fana an bɛ décodeur min na o ye Mali Vision ye chaîne 254 k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ merci